Bismillah rahmani rahim kanbako an b'aw fo dantɛ foli min na k'a fɔ ye ko ni y'aw ka émission mandi daminɛtɔla ye Mali kunnafoni point net ale jabarani kan a ka émission min n'o bɛ wele ko zikiri waati émission mandi kanbako anw y'o de fɔ ɲɛna an bɛ aw de kama ka se ka aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan kanubagaw an tɛna kuma janya ko denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni bi an n'an ka denmisɛnnin dɔ bɛ ɲɔgɔn bolo bi kanubagaw a dɔnnen don n b'a dɔn a y'a ka misigi kɔni mɛn hali ni minnu m'a ye aw y'a ka misigi kɔni mɛn kanubagaw a b'an yɛrɛ bolo studio kɔnɔ yan bi an bɛna présenter aw la a yɛrɛ bɛ tila k'a yɛrɛ fɔ aw ye tuguni k'a fɔ ko mɔgɔ min don aw bɛ se ka dɔn cogoya min na mɔgɔ min don fana wa n b'a dɔn mɔgɔ caman ye ɲininka ko zikiri jan ye jɔn ye ne kɔni ne tɛna fɛn fɔ ɲɛna aw yɛrɛ bɛna bɔ ko caman kalama bi k'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma fɛn fɔ aw ye jan yɛrɛ b'a yɛrɛ fɔ aw ye mɔgɔ min don aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ka cogoya min na ayiwa an ni sɔgɔma jan nba an ni sɔgɔma tanti ça va alhamdulillah an bɛ ala tanu ko bɛɛ ka ɲi alhamdulillah an bɛ ala fo ok jan komi i nana an ka wele la a diyara n ye a diyara n yɛrɛ ye et puis sani ka se kɛnɛ kan yan mɔgɔw ko ko jan ye jɔn ye ne ko n k'u k'an kɔnɔ ne ni jan ye ɲɔgɔn ye ne b'a fɔ jan ye a k'a yɛrɛ fɔ kanubagaw ye u bɛ se ka dɔn jan ye mɔgɔ min yɛrɛ ye jan bɛ bɔ min ni parce que kununko kuma cayara ne ka kojugu ko ne ka jan f'u ɲɛna jan i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an filɛli jamaw ye jan yɛrɛ ye mɔgɔ min ya baasi tɛ an bɛ sitanɛ gɛn fɔlɔ ka bɔ baro kɔnɔ an bɛ ala fo ka kira fo k'an bangebagaw bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ de ye Jean Sidiki Sanu ne ye bɔbɔ de n sigilen bɛ Koyimani kɔnɔ n'o ye Bamako quartier dɔ Koyimani kɔnɔna na n sigilen bɛ yen nɔ n fa o ye Baba Sanu n ba o ye Jɛnɛba Kamate donc nin ye n dɔgɔnin an bɛ dɔnkili da ɲɔgɔn fɛ i bɛ dɔgɔnin fana bɛ se k'a yɛrɛ fɔ an n'an filɛlibagaw ya bon alhamdulillah n bɛ tanga ɲini jabaro ala fɛ a kan kisi ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma bon je m'appelle Modibo Sanu ne ye Seri Modibo kan tɔgɔma de Jɛnɛba den ni Baba den ani Mayimunɛ den an sigilen bɛ Koyimani ok faamuyali sɔrɔla o la ok jan an bɛna i ma hali bi mɔgɔw ko jan ko u taara u b'a fɔ cogoya min na ko jan ko mun de e don zikirida la ko tɔgɔ min b'e la ko ani e kana zikiri da mɔgɔw de ko n ka i ɲininka la yaya donc komi i yɛrɛ de y'a fɔ ko mɔgɔ ka question jaabi question ɲininka donc n bɛna mɔgɔ ka question fɔ i yɛrɛ ye i bɛ se k'a jaabi cogoya min na ko e tɔgɔ ye jan ko jumɛn de e bila zikiri da la ko n ka i ɲininka o la question in diyara n kosɛbɛ parce que a ye mɔgɔ caman dabali ban anw ye bɔbɔw ye anw yɛrɛ ka du baara bɛɛ ye fɔli de ne yɛrɛ ye fɔlikɛla ye ka sɔrɔ dɔnkilidala tɛ ne bɛ jemi fɔ ne bɛ se ka dunu fɔ ne bɛ se ka fɛn caman fɔ mais ne yɛrɛ de nana ta k'a lajɛ ne bɛ ka fɔli kɛ ni n ko n bɛna dɔnkili da est ce que u bɛna bɛn ɲɔgɔn ye parce que ne ba yɛrɛ bɛ sumu kɛ hali sini ni ne fa ye fɔli sɔrɔ a bɛ taa kɛ bon ne dɔgɔnin nin de tun bɛ taa ne ba nɔfɛ ka taa dɔnkili misɛnninw kɛ a bɛ dɔnkili da bon a ko jara zikiridala dɔ y'a fara a kan bon ne fana u ye u bɛ ka dɔnkiliw da ne fana faral'u kan ka na zikiri dege dɔɔni bon mɔgɔ min bɛ fɔli kɛ n'a ko k'a bɛna dɔnkilida ɲɛɲini a kɛ ka di k'a sɔrɔ surtout ni parent bɛɛ dɔnkilidala ye donc ne nana don zikiri kɔnɔ o cogo fasugu in na mais ne tɔgɔ in n'o ye Jean ye ne fa tun bɛ baara kɛ tubabu dɔw de bolo dɔ de tun b'a la o tɔgɔ ko Jean donc o de ko ka ne tɔgɔ da ale la donc ne ka denkuli wagati u ye ne tɔgɔ da o la Jean in nan'o fɛ o b'a sɔrɔ ne fa kɔrɔkɛ dɔ fana bɛ yen o fana tun ko k'u ka ne tɔgɔ da ale fana la donc u y'a kɛ Jean Sidiki Sanu donc Sidiki o ye ne fa kɔrɔkɛ ye Jean o ye tubabukɛ in ye sinon anw tɛ chrétien yɛrɛ ye ne y'a faamuya sa voilà e tɔgɔ sɔrɔla tubabukɛ de fɛ voilà ne tɔgɔ sɔrɔla ayiwa kanubagaw an b'a dɔn a ye faamuyali caman sɔrɔ nin na kɔni aw minnu kun b'a ka question poser ko ka a ɲininka nin yɔrɔ la aw ye faamuyali caman sɔrɔ nin na kɔni ok Jean an bɛ tɛmɛ ni an ka question tɔ ye yanni an ka tɛmɛ ni question ye Jean bɛ se ka kanubagaw hakili jigin a ka misigi duman dɔ la o tɛ baasi foyi ye
n ka sɔn dɔ bɛ yen n'o ye ala ko kuma ye n bɛ fitinin dɔrɔn fɔ o kan bismillahirrahmanirrahim. Ala ko kuma cayalen no bi malu danfa, ala ko wale tununa bi mawu an ka sabali. Ala ko kuma cayalen bi malu danfa, ala ko wale tununa bi mawu an ka sabali. Ala e ko i bi ala fɛ i bi mɔgɔ faga lanfa, ala ko wale bɛ min bi mawu an ka sabali. I bi ala fɛ e bɛ suɲɛniw na, ala ko wale tununa bi mawu an ka sabali. I bi ala fɛ e ti balimaw fɛ ngo, ala ko wale tununa bi mawu an ka sabali. Ok, Vraiment o man nɔgɔn ni kɔni ko k'i bɛ ala fɛ i b'a kɛwale de kɛ. Ok, jan n'an bɔra yen an bɛna an dɔgɔnin na. I yɛrɛ bɛ se k'i tɔgɔ fɔ ye tugun parce que ɲinana. Ne tɔgɔ Sidi Moribo Kane. Sidi Moribo. Sidi Moribo. Oui. Mun de nana e yɛrɛ don zikirida in kunna? Bon, alhamdulillah, me ala fo alsa. Bon, ne ka dɔnkilida in yɛrɛ kanu ka baara do, bon, ala ka baara do. Parce que ne yɛrɛ ka dɔnkilida nana cogo min, j'en y'a fɔ cogo min, ne tun bɛ tamani de fɔ n ba kɔ. Ne bɛ tamani fɔ o kɔ ka tamani fɔ o kɔ. Bon, n nana n to tamani fɔ la, mais ale tun bɛ jeli dɔnkili de da. N nana n to tamani fɔ la, bon, ni ale tun bɛ to ka dɔnkiliw da, téléphone bɛ ne bolo, ne bɛ to ka enregistrer n'an nana so. Ne bɛ to ka yira a la. Bon, don dɔ ne to de la, misiki nana diya ne ye quoi. Bon, ne nana jeli dɔnkili da, ne nana o da k'o da k'o da. Bon, don dɔ u y'an wele dɔnkili dɔ la, o tun b'an ka yɔrɔ duguma. Bon, a don ne ba yɛrɛ tun tɛ ka ɲɛnajɛ kɛ quoi. Bon, ko ne ka taa tamani fɔ. Bon, ne taara ne zikiridala dɔ de ɲɔgɔn ye ko Masa Solo. O b'an ka yɔrɔ la ye. Bon, ne ka tamani fɔ taabolo diyara o ye trop. Bon, o fɛnɛ ko bon k'a ka di ale ye. Ne ka k'ale ka tamani fɔla principal ye. Ne ko problème tɛ yen. Bon, an bɛ fɔli caman kɛ ɲɔgɔn fɛ, mais don dɔ la ale ka lamɛnlikɛla de nana janfa. O b'a sɔrɔ ni kelen dɔrɔn de bɛ fɔlikɛla bɛɛ y'a janfa. Bon, ko o mun kan, ko komi lamɛnlikɛla tɛ yen, ko ne ka tamani bila, ko ne ka micro minɛ, ko ne k'ale lamɛn. Ne ko karamɔgɔ Solo, n ko hali dɔnkilida, dala dɔnkilida, n ko ne bɛ malo la o, n ko kuma tɛ nin jama ma, ko ne ka wuli bɔ yen. Bon, a ye micro di ne ma, a ye dɔnkili fɔlɔ da, ne y'o da. A ko k'o ɲɛna. Bon, o la siɲɛ wɛrɛ an taara yɔrɔ wɛrɛ la, o kelen tilala ka kɛ yen nɔ. Bon, don dɔ yɛrɛ a ye ne sigi ko i b'a dɔn ko tiɲɛna ko dɔnkilida in bɛnnen don ne n'a yɛrɛ. Parce que a don ne an taara dɔnkili da yɔrɔ min, mɔgɔ yɛrɛ ma karamɔgɔ lamɛn bilen. Bɛɛ ko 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 tiɲɛna ko nin ye kalanden ɲuman ye. Bɛɛ ko ko ne bɛ se, bɛɛ ko ne bɛ se. Bon, a ko bon ko ale bɛna na idée dɔ ɲini. N'ale sera ka ne kɛ zikiridala yɛrɛ ka k'a ka kalanden. Bon, a bɛna lancement d'ale ma, bon, a bɛ ne ka ko caman fɛnɛ dilan. Ne ko n ko problème t'a la. Bon, dɔnkili kanu nana don ne na, ka kanu nana don ne na. Ne yɛrɛ kun sunɔgɔbagatɔ bɛ dɔnkili la. Dɔnkili kanu yɛrɛ de bɛ na. Hali ni ne bɛ école ta sira kan, dɔnkili. Ni bɛ classe kɔnɔ n'an tilala leçon na, dɔnkili. Composition yɛrɛ la, n'an sera chant ma dɔrɔn, kɛnɛmana o kuru bɛɛ de bɛ fa ne filɛli la. Wallahi. Sidi Muktar. Sidi Moribo Kane. I bɛ se ka an hakili lajigin i ka écoleden dɔnkili dɔ la? Oui, ne bɛ se ka aw hakili lajigin n ka écoleden dɔnkili dɔ la. Mamadu ini se Mamadu ini tama, Mamadu ini se Mamadu ini tama, Mamadu eni se Mamadu ini tama, kira Mamadu wayo Mamadu akira Mamadu dan fɛnw wa Mamadu ala kira Mamadu soronali tigi Mamadu kira Mamadu ini se Mamadu ini tama. Wow, jara. Ok, Sidi Moribo. Comme i yɛrɛ ko dɔnkilidalaw bɛ aw ka du kɔnɔ. Oui. Mais e ka dɔnkilida a daminɛ ni san cɛ a bɛ san joli la? Bon, ne ka dɔnkilida daminɛ ni san cɛ fɛn fɛn san 14 a kan ka bɔ. Kalo kura septembre, le 22 septembre, o kan ka kɛ ne ka dɔnkilida san 15 ye. San 15. Vraiment o ɲɛna. Mais i kɔni ma essayer ka album bɔ? Bon, album bɔ kɔni tiɲɛ na m'o daminɛ parce que a ko in
a ka gɛlɛn n'a fɔ a ka nɔgɔn dɔɔni an ma kanubagaw sɔrɔ kosɛbɛ ba mais alhamdulillah dɔw b'an bolo mais an fɛ ko ka se ko dɔw la fɔlɔ quoi parce que ɲinan yɛrɛ ne bɛ examen na bon album ko n bɛ fɛ ka to ni tilala n ka examen bɛɛ la n bɛ sɔrɔ ka don ko ninnu kɔnɔ. Tabarikala hali bi ala ka nɔgɔya ala ka examen nɔgɔya ye. Amina yarabi amina. Ok an bɛna Jean yɔrɔ la Jean e yɛrɛ ka dɔnkilida ni sisan cɛ a bɛ san joli la. Bon ne ye dɔnkilida daminɛ 2010 parce que Moribo y'a daminɛ ne ɲɛ quoi. Ok mais a 2010 kana sisan e fana ma album bɔ. Non 2010 kana sisan na ma album bɔ mais n ye son caman bɔ parce que an yɛrɛ ma album ne bila an ka projet kɔnɔ fɔlɔ an mago bɛ fɛn dɔw la ni ala y'olu o fɛn caman ninnu nɔgɔya ye an bɛna don album ko da fɛ inshallah. Ok Jean e ni Sidi Moribo aw jɛra ka dɔnkilida. Awɔ ne ni Moribo jɛra ka dɔnkili caman da ɲɔgɔn fɛ. Aw bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ kɔɲɔ ɲɛnajɛw kɛ an bɛ concertw kɛ ɲɔgɔn fɛ. A delila ka kɔɲɔ ɲɛnajɛ sigi ka wuli. An ye kɔɲɔ ɲɛnajɛ caman belebele a caman Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an y'a caman kɛ. Tabarikala o ɲɛna Jean i yɛrɛ ko k'i ye dɔnkilida daminɛ 2010 k'a daminɛ na ka na sisan i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na. Bon k'a ta 2010 la ka na 21 kɔnɔna na ne ka dɔnkilida daminɛ ni sisan cɛ ne ye gɛlɛya caman sɔrɔ a la parce que dɔnkilida ye fɛn dɔ ye a ka gɛlɛn kojugu n'i t'a domaine kɔnɔ i tɛ se k'a ye surtout anw yɛrɛ denmisɛnnin fitininw ye cogoya min na ni dɛmɛbaga jɔn ba t'i la dɔnkilida la yanni ka ye i bɛ sɛgɛn dugu ma fɔlɔ. Voilà bon hali an ka voyagew la i b'a ye anw bɛ kariw de ta ka taa an tatɔ an yɛrɛ b'a pasi bɔ an segitɔ an yɛrɛ b'a pasi bɔ bon an ka kɔɲɔ ɲɛnajɛw la fana ni mɔgɔ y'an wele an bɛ tila k'an kunna wari de kɛ ka taa Bafulu ye ka taa n'a ye kɔɲɔyɔrɔ la an y'olu gɛlɛya caman sɔrɔ an ka kow la ani an ka concert ninnu an ma mɔgɔ jɔnjɔnba sɔrɔ min bɛ se ka organiser an yɛrɛ ka sɔrɔ anw fana tɛ donc an yɛrɛ de b'an ka concert fɛn bɛɛ lajɛlen organiser o fana gɛlɛya caman b'an kan quoi ça fait dɛmɛbaga jɔnjɔnba tiɲɛ yɛrɛ la an ma se k'o sɔrɔ an ye mɔgɔw sɔrɔ minnu bɛ ka an dɛmɛ mais an ma dɔn a fanga t'u la fɔlɔ ka kobaw k'an ye sinon a dusukun b'u kɔnɔ. Awɔ. Ok faamuyali sɔrɔla la ayiwa kanubagaw aw tulo b'o la Jani Sidi Moribo u mago bɛ dɛmɛbaga la an b'a fɔ ye aw ka sabali aw k'a kɛ ala kama aw k'an dɛmɛ an ye denmisɛnnin fitininw de a y'a mɛn. Ok Sidi Moribo ne yɛrɛ kamana gana Sidi Moribo ka dɔnkili Sidi Moribo e ka dɔnkili daminɛ ni sisan cɛ ani e si est-ce que bɛrɛ b'a la. Non bɛrɛ t'a la ne yɛrɛ n ka dɔnkili daminɛ san min na n'a fɔra mɔgɔ ye mɔgɔ dabali bɛ ban yɛrɛ. Ne yɛrɛ kɔni dabali bannen don sigiyɔrɔ in na yan nɔ. Parce que m'a fɔ cogo min yɛrɛ le 22 septembre o kan ka kɛ ne san 17 de bon n'i y'o jateminɛ ne ye dɔnkilida daminɛ a bɛ n'a fɔ san 2. Ne yɛrɛ kɔni fɔ san 2. Wallahi. Tiɲɛ. Depuis ne fitinin n'a fɔra mɔgɔ min o tɛ da la quoi ne y'a daminɛ depuis san 2 ne yɛrɛ y'a daminɛ ni bitɔn kolon fɔ de. Ne ye n to bitɔn kolon fɔ la bon ne kɔrɔkɛ dɔ bɛ ale fɛnɛ tun bɛ tamani fɔ fɔli fɛn kanu yɛrɛ de tun bɛ ne na ne nana gɛrɛ o la yɛrɛ o yɛrɛ tun to k'a fɔ ko ko ne ka dɔgɔnɛ ko ne taara n jɔ ni kɛnɛ kan tamani ko mɔgɔ tɛ boli ne ɲɛ o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn toro. Tiɲɛna. Ouais. I yɛrɛ ka o daminɛ ka na sisan na Sidi Moribo ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔna na. Bon Jean y'a fɔ cogo min a ti tɛmɛ o kan tiɲɛ na yɛrɛ gɛlɛya caman yɛrɛ sɔrɔ la bon Jean min fɔ bon an yɛrɛ Jean m'a fɔ cogo min an ye denmisɛnninw ye an ka fɛn nin kɔnɔ gɛlɛya caman b'a la quoi i n'a fɔ nɔgɔya caman b'a la wa gɛlɛya nin kɔnɔ mɔgɔw b'an juguya a ko ka ca quoi ma dɔw yɛrɛ bɛ se k'an wele bon an bɛ taa piritan ni dɔw cɛ yɛrɛ mais n'an taara u bɛ taa u sigi so kɔnɔ u tɛ sɔn ka bɔ bon a bɛ tila ka k'anw ni ma ɲɛkumu kan an bɛ tila k'an kunna wari yɛrɛ de bɔ ka fɔlikɛlaw sara dɔw la an bɛ taa da hali an ni dɔrɔmɛ kelen tɛ si mais a bɛɛ bɛ kanu ne nɔfɛ ni peresela dɔrɔn i b'a tiɲɛ yɛrɛ bolo ne mago bɛ dɔnni de la sisan dɔnkili yɛrɛ halisa k'a dɔn bon ne ɲɛ tɛ wari la sisan o de y'a to an tɛ ka gɛlɛya yɛrɛ don kow la quoi. Tabarikala hali bi aw y'aw jija aw bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ. N'Ala sɔnna.
mɔnɛ bɛ bɔ la nin bɛɛ kɔfɛ fana. N'Ala sɔnna. Ala na kira. Ok, komi jan aw yɛrɛ ko k'aw delila ka voyager ka taa kɔ kɔnɔ na. Mais aw ni zikiridala mɔgɔ wɛrɛw aw n'olu bɛ jɛ ka baara kɛ yan. Awɔ, ani zikiridala caman bɛ jɛ ka baara kɛ. Mais ni ye anw ka quartier yɛrɛ ta k'a lajɛ, ne ni Moro filɛ âge mun na, Koyimani kɔnɔ, zikiridala tɛ yen nɔ ko min bɛ anw âge la. Anw ka quartier bɛɛ ne ni Moribo dɔrɔn de ye zikiridala ye. An filɛ âge min na, kɔrɔbalenw de bɛ yen, denmisɛnnin tɛ yen mun bɛ dɔnkili zikirida quoi. Bon, kɔrɔbalen minnu bɛ yen, an bɛ se ka gɛrɛ olu dɔw la wagati dɔw la, parce que i ɲɛ b'an na tantɔ, an bɛ misiki dɔn kojugu, parce que an bɛ fɔli kɛ. Kɔrɔbalen dɔw bɛ na an fɛ yen, an bɛ fɛ ka nin son qualité bɔ, i tɛ na an ka taa studio la, an ka taa kɛ tan, an ka taa kɛ tan. Bon, ne yɛrɛ filɛ ne ni rappeurs de ka di kosɛbɛ. Bon, o de bɛ an ka zikiridala mɔgɔkɔrɔba caman bɛ yen, u ma se k'o yɔrɔ faamu. Ne ni rappeurs de ka di kosɛbɛ. Ne bɛ olu yɛrɛ fana dɛmɛ u ka son na. Mais u ma se k'o faamu. Ne bɛ fɛ k'a jira dɔrɔn, i bɛ fini minnu don, i bɛ parili minnu kɛ, i bɛ geste minnu bɔ i yɛrɛ ka farikolo la, o ni zikirida ni silamɛya, u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ. Ne ye ne ɲininka, ni fini minnu filɛ, ni chaîne minnu filɛ, a tɛ se ka mɔgɔ bali silamɛya la, a tɛ se ka mɔgɔ bali i ka dɔnkilida la. Mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ne tatɔ to b'a fɔ ni cɛnin yɛrɛ zikiridala tɛ koyi, rappeur de don, o m'aw ɲɛ t'a don finiw na. Donc o de la ne yɛrɛ y'a bɛɛ yɛlɛma pewu, ne ye bazin yɛrɛ bila, ne ye n don fini bɛɛ kɛ pantalon de. Jeune tɔw bɛ min don sigida la, rappeurs bɛ min don, ne b'o de don, mais jogo kolon i tɛ ne y'a la. Donc ne fɛ k'o de présenter ka jira jeunes na ko ni fini tɛ se ka mɔgɔ bɔ silamɛya kan, a tɛ se ka mɔgɔ bali i ka alako la, a tɛ se ka mɔgɔ bali i ka zikirida la. Mais mɔgɔw tɛ k'a faamu. Sinon hali ne ka dɔnkili genre ani zikiridala foyi t'a genre tɛ kelen ye. Parce que ne y'a ta k'a lajɛ bi dɔnkili ni mɔgɔ min ko a bɛ don, n'o ma taa ni zikiri solo ka sira ye, a bɛ taa ni nun ka sira ye. Bon ne fɛnɛ de ko i jɔ n ka na ni sira dɔ ye min tɛ nin si ye. N yɛrɛ ka dɔ créer parce que faso la bɛɛ ka na ni fɛn dɔ ye, ni bɛɛ taara i bala mɔgɔ dama dama ta la, an tɛna na se ka taa. Bon ne fana de nana ni n ka genre ye, n yɛrɛ kelen ka genre ye. Ne bɛ dɔnkili la cogo min ni mɔgɔ si ta tɛ kelen ye. Mais mɔgɔ tɛ k'a faamu, u b'a fɔ ko zikiri rappeur. Donc komi u ye ne kɛ rappeur ye, ne fana ye rappeur ka style ta, mais ne bɛ n ka zikiri la. Tabarikala. Ok. Faamuyali sɔrɔ olu la jan. Komi an ye dɔ kɛ kuma na, aw fila aw bɛ jɛ ka dɔnkili dɔ da kanubagaw bɛ se ka min bɛ se ka diya kanubagaw ye kosɛbɛ kosɛbɛ. Baasi tɛ. Komi an y'an ka quartier yɛrɛ fasada n'o ye Koyimani, an bɛ dɔɔnin f'o la. Koyimani ka di sa, aw bɛɛ b'a dɔn Koyimani ka di sa. Koyimani ka di sa, aw bɛɛ b'a dɔn Koyimani ka di sa. Koyimani ka di sa, aw bɛɛ b'a dɔn Koyimani ka di sa. La ilaha illallah Mamadu Rasulullah, an ka Koyimani ka di sa. Mama Jeniba i ka yafa nu ma, aw mina kuma ni wulufa baba ka yafa ne ma, aw nana kuma, an nana Koyimani fɔ u ye bi, aw sigida de do, aw ka Koyimani ka di, walayi bonya de bi Koyimani, ni fa tɛ mɔgɔ min na ni nana Koyimani, i bi fa sɔrɔ, ni ba tɛ mɔgɔ min bolo ni nana Koyimani, i bɛ ba caman sɔrɔ, ni kɔrɔ tɛ maa min bolo ni sɛnsɛn, i bi ba caman ni kɔrɔ caman sɔrɔ. Wa kumana an bɛɛ bɛna taa Koyimani, ne ni n ka caméraman ani n ka technicien an bɛɛ bɛ jɛ an bɛ taa Koyimani. Ayi ka di dɛ. Aw bienvenue. Ok. Amiko. Sidi Moribo. Naam. N tɛna dɔn min e ɲininka, mais an ka kɛ jan ye. Komi e ko e y'i ka dɔnkilida daminɛ depuis san 2. Oui. Mɔgɔ tɛna fɔ k'a bɛ ɲininka baara wɛrɛ kɛli la ou bien i bɛ baara wɛrɛ kɛ de. Bon. Ouais, ne bɛ métier wɛrɛ kɛ mun fana tɛ dɔnkilida ye. Tuguni. Oui, ni samedi dɔw fɛ n tɛ taa fɔlikɛyɔrɔ la quoi. Bon samedi dɔw mécanicien ou bien n bɛ taa n sigi olu kɛrɛfɛ ka to ka ko dɔ ɲɛɲini.
n terikɛ dɔw bɛ u bɛ mécanicien de kɛ quoi samedi o samedi ne bɛ taa n sigi yen nɔ i mana na ni baara fɛn fɛn ne Moribo bɛ se ka dɔ k'a la awɔ parce que n ka baara tɛ dɔnkilida ye dɔnkilida tɛ don o don i b'a sɔrɔ semaine kɔnɔ siɲɛ kelen mais su o su hali n'i taara ne sɔrɔ samarako de la i b'a sɔrɔ ne bɛ dɔnkilida la oui mana ne yɛrɛ siranna Moribo ɲɛ aw jan e yɛrɛ dɔnkilida in kɔfɛ e fana bɛ baara wɛrɛ kɛ bon ne bɛ baara min kɛ a bɛɛ ye art kɔnɔna baara ye ne yɛrɛ kelen bɛ se ka clip monter k'a ban pepepepe clip kelen kelen mais ne bɛ montage kɛ ni téléphone ne mais ne ye montage kɛ ni téléphone ne b'a ka yiri la i b'a lajɛ i bɛ caméra tigi dɔ wele i b'a sigi i b'a lajɛ a ta tɛ ɲɛ ne ta ye est-ce que i b'an ka caméraman bɔ ayi n'an tilala n bɛna ka clip dɔw yiri la ne bɛ montage kɛ ni téléphone ka biti kelen kelen dilan biti son bɛ da min kɔrɔ ka taa n'a ye studio la ne m'a fɔ studio tigi ko nin ye téléphone biti ye a t'a dɔn ne bɛ concert fiche dilan k'a ban pewu téléphone na ka taa ko k'a bɔ k'a nɔrɔ ne m'a fɔ ko n y'a dilan ni téléphone ye i t'a dɔn bon ne bɛ ninnu bɛɛ kɛ an ka quartier la artistes ka fiches k'u dilan ka d'u ma artistes ka dɔw bɛ na m'u ka biti dilan ka d'u ma mais ne yɛrɛ bɛ son min bɔ ne bɛ t'o biti dilan studio la mais n kɔni bɛ n yɛrɛ ka clip caman kɛ n bɛ Moribo taw kɛ n bɛ mɔgɔ wɛrɛw taw kɛ ka o warimisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'an yɛrɛ fana dɛmɛ n'a ye i y'a ye tiɲɛ na bita in tɛna nɔgɔya bita in ye kabako ko ye yan nɔ dɛ kanubagaw y'o de fɔ a ɲɛna ko denmisɛnnin tɛgɛ ko ɲuman a bɛ mɔgɔkɔrɔba dɛgɛ nɔni ayiwa ni denmisɛnnin minnu bɛ ɲɔgɔn bolo bi ninnu ye kabako fɛnw ye dɛ ok faamuyali sɔrɔla la jan n bɛna aw ɲininka o tagalen ɲɛfɛ projet jumɛn bɛ aw bolo k'a kɛ zikirida in kɔnɔna kan tagalen ɲɛfɛ mun yɛrɛ ye ne ka laɲini ye zikiri ka se ka sira sɔrɔ hali bi tɔgɔ tiɲɛ minnu b'a kɔnɔ ka se k'olu bɔ a kɔnɔ ka se ka mɔgɔw ladi ka sɔrɔ i ma don u gasi la bon ni ne yɛrɛ ɲininka parce que an filɛ wagati min na zikiriyala caman bɛ yen i b'u ɲininka ko an filɛ zikiri wagati min na ko a tiɲɛna wa a bɛ cogo di u tɛ se ka jaabi tilenen d'i ma bon ne bɛna jaabi min d'i ma bi ni ne y'a yɛrɛ yɛrɛ ye an ka nin wagati in zikiri minnu filɛ ni sisan yɛlɛma donna la ni fan jumɛn ye o ye a misigi ye parce que fɔlɔfɔlɔ la fɔlifɛn tun ma caya dɔnkilidala mun tun bɛ kira ka wagati la u tun bɛ kira fasada n'u da de ala kira e b'o fasada n'i da ye n'i ye piano d'e ma e t'o fara k'a fɔ walasa a ka nisɔndiya bon mɔgɔw ma se k'o de faamu ni an ye zikiri da n'an da jalan ye tantɔ k'an bɛ mɔgɔ ladi ni da jalan ka sɔrɔ piano t'a la foyi t'a la a man di ne ba e b'i sigi k'a lamɛn dɔrɔn e b'a fɔ e bɛ wuli ka tɛmɛ mais ni misigi b'a kɔrɔ e bɛ se k'i jɔ a misigi in ka di dɛ i jɔ n k'o lamɛn i bɛ to misigi in lamɛn la i bɛna kuma dɔw mɛn a kɔnɔ ka sɔrɔ o jogo b'i la i b'a dabila voilà ne yɛrɛ y'a mɛn karamɔgɔ n'o ye zikiri solo ye n ka karamɔgɔ don ko nabi ɲuman dɔ tun bɛ yen ala ye a kɛ nabi ɲuman ye parce que a tun bɛ gɔni de fɔ ka ala fasada a bɛ ka gɔni fɔ ma bɛ ala fɛ yen ala ye a jansa kɛ k'a kɛ kira ye ne ba ni piano ni jɛmɛ ni bara tun b'a bolo a tun t'o fara kan mɔgɔ b'a dɔn ala tun bɛna kɛ min ye o kɔfɛ est-ce que a tun bɛ tɛmɛ kira ye voilà bon an fana jagoya don piano bɛ yan sisan an tɛ se k'an baw la dɛ an bɛ ka fini minnu don kira ma ninnu don mais wagati mana yɛlɛma i fana bɛ yɛlɛma zikiri tun bɛ fɔlɔ cogo min n'a sɔrɔ a tora ten sa b'a sɔrɔ zikiri tununna pewu o ye tiɲɛ donc n'a ma su an yɛrɛ tɛ sɔn ka voilà fo a ka su mais n'a fɔra k'a ka su décalé bɛ se ka na zikiri kɔnɔ baasi tɛ k'a couper k'a décalé walayi baasi tɛ mais si kuma cogo la dɔrɔn décalé o tɛ baasi fosi ne ye sigi ne bɛ se ka dɔnkili dɔ da san sumalen don e yɛrɛ b'i sigi i b'a lamɛn sinon ne ye ziriw da mais a ziri ninnu bɛɛ ye mɔgɔ ladi de ne ka dɔnkili dɔw bɛ yen ne y'a da i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ hali n'a sɔrɔ i jogo ka ɲi ni diɲɛ bɛɛ jogo mais i b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ bon k'o fɔ kanubagaw ye u bɛ se k'o yɔrɔ ninnu faamu k'a fɔ zikiri filɛ temps mun kan ni ne y'a kɛcogo ye nin wagati la wagati wɛrɛ fana la yɛlɛma wɛrɛ bɛ se ka na wa o ye diyagoya de a ka yɛlɛma don o don i tɛ se ka fini kelen don voilà tiɲɛ na
faamuyali sɔrɔla o kuma fana na. Sidi Moribo. Ouais. Ne yɛrɛ sera Sidi Moribo ma yɛlɛ de bɛ ne minɛ Sidi Moribo ka ko la. Ok, Sidi Moribo. Oui. Ladilikan jumɛn bɛ e bolo komi émission bɛ ka se a kuncɛliyɔrɔ ma, ladilikan jumɛn bɛ e bolo k'a fɔ denmisɛnnin zigiridalaw i yɛrɛ ɲɔgɔnnaw ye pour que u bɛ se ka kɛ cogoya min na k'a ɲɛ i n'a fɔ Sidi Moribo yɛrɛ bɛ k'a kɛ k'a ɲɛ cogo min. Bon, ladilikan mun kɔni bɛ ne bolo denmisɛnninw tɛ dɛ, artistes bɛɛ ye quoi. I bɛ ko o ko la, i jija a kanu ka don i la. Ne ɲɔgɔnna denmisɛnnin fɛn fɛn filɛ n'i y'a ta 100 sara la bi mun ta ye kanu yɛrɛ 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 a ti tɛmɛ 12 kan. A bɛɛ bɛ wari de nɔfɛ, a bɛɛ ye wari ɲini na. Bon, an kɔni an m'a kɛ wari ɲini kama mais f'a kanu de ka k'i la. I b'a kanu fɔlɔ de. Bon, ni min yɛrɛ y'a ye ale ye son kelen bɔ dɔ ko 2 ko jara 1 ko jara dɔrɔn o yɛrɛ ti répétition kɛ bilen o ɲɛna nɔ diɲɛ bɛɛ ale ɲɔgɔn tɛ. Non. O ɲɛna diɲɛ bɛ ale ɲɔgɔn tɛ o tɛ répétition yɛrɛ kɛ bilen. Ni mun kɛra dɔrɔn a don ta bɔ ta mais a ka jija cogo bɛɛ de la quoi. A mɔgɔ mana f'i ka fort togo mais i jija i ka répétition fɛnɛ fari bolo da kan. Ala ye diɲɛ don o don sɔgɔma da. Ne bɛ taa école la n bɛ dɔnkili da ni n bɛ segin n bɛ dɔnkili da ne bɛ na so n bɛ tɛ segin n fa ni ba ye n ka arajo dɔ bɛ yen Jean n bɛ n'a sigi n kɛrɛfɛ an bɛ biti a la an bɛ to ka dɔnkili an b'an hakilinaw falen ni ne ko Jean ne bɛ fɛ ka n dɔnkili nin da n dɛmɛ a la Jean m'a fɔ a kɛ tan bon ni Jean fɛnɛ bɛna n da a bɛ na Moro ne bɛ fɛ ka e kɛ nin fɛn nin fɔ a la an b'a falen ɲɔgɔn cɛ sufɛ fɛnɛ o kelen de don sufɛ an bɛ te daga sigi an b'an terikɛ wele Jean m'a fɔ cogo min an teri rapper yɛrɛ de ka ca parce que an ka famille kɔnɔ i ka nin miiri diɲɛ fɔli fɛn la k'a ten ne Moribo yɛrɛ n'i nana ni guitare i m'a fɔ balani i m'a fɔ piano m'a fɔ fɔli fɛn foyi tɛ ne tɛ se ka dɔ fɔ mun na bon k'a fɔ n ɲɔgɔnnaw fɛnɛ u kana dan artiste dɔrɔn fɛnɛ ma parce que ni dɔw fɛnɛ ɲɛ b'a la awɔ o tigɛ b'u kɔ sɔrɔ dɔɔni wari bɛ ka na olu fɛnɛ b'u o baara bɛɛ bila ka k'a ye quoi i bɛ se ka métier wɛrɛ fɛnɛ kɛ mun n'a fɛnɛ tɛ kelen i n'a fɔ Jean bɛ clip tourner ni fɛn ninnu kɛ bon o bɛɛ y'a dɔ ye quoi i bɛ baara wɛrɛ kɛ quoi mais bon n'i yɛrɛ y'i baara yɛrɛ bɛn baara kelen ma a ma nɔgɔn dɛ Mali bɛ cogo min tan a ma nɔgɔn yɛrɛ e ma coronavirus wagati ya coronavirus la artiste min y'i tɛgɛ da e kun ka kule dan de t'a la parce que mun na u ti baara wɛrɛ la olu kelen de k'u baara bɛɛ de bɛn a ma bon c'est pas bon ni baara bɛɛ bɛn a ma dɔrɔn don dɔ kɔni a bɛ sɔn ka gɛlɛya dɔɔni dɛ voilà o de y'a to ne ye miiri o la dɔrɔn bon ne ye métier wɛrɛ kɛ bon n m'a fɔ n ɲɔgɔnna bɛɛ ye voilà a bɛɛ ka kɛ tan togo la faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la ok Jan i ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn yɛrɛ ka di Jan yɛrɛ ye dɛ ne ka baara kɔnɔna la i b'a dɔn fɛn ka di ne kosɛbɛ o ye tiɲɛ ni ka di ne kosɛbɛ mɔgɔ i mana kɛ cogo cogo tiɲɛ fɔ an ka quartier kɔnɔ ne bɛ Ala fo bi parce que quartier bɛɛ lajɛlen ka danaya dalen bɛ ne de kan quartier bɛɛ ka danaya dalen don ne kan Ala ni ne yɛrɛ bɛ cogo min ne ye denmisɛnnin fitinin de ye mais ne wulila ka masaw sɔrɔ sira min kan ne y'o fara n hakili kan k'an yɛrɛ ta fara kan k'an sen bɔ denmisɛnnin fɛn o fɛn bɛ k'a bɛ sira jugu kan k'an sen bɔ a bɛɛ sen na kelen faamuyali sɔrɔla la n'a y'a faamuya sisan tiɲɛ fɔ de ka di e ye tiɲɛ de ka di ne ye nkalontigɛ man di a bada ok o faamuyara Sidi Moribo e yɛrɛ fɛn jumɛn de man di Sidi Moribo yɛrɛ ye a ka baara kɔnɔna na fɛn min kɔni man di ne ka baara kɔnɔ o ye kulonkɛ de ni sɛbɛ bɛ yen don min an ka sɛbɛ kɛ ni kulonkɛ bɛ yen don min an ka kulonkɛ kɛ ne ka fɔlikɛ la n'an taara fɔlikɛyɔrɔ la don min ni sɛbɛ bɛ yen an ka sɛbɛ kɛ n'an nana so n'an ja an ka cu ɲɔgɔn kan ne ka foyi t'a la mais a tant que n'an sigira sɛbɛ sira de kan voilà kulonkɛ foyi tɛ yen ok n y'a faamuya voilà min ka di e o ye sɛbɛ de o ye sɛbɛ ka sɛbɛ de kɛ ok faamuyali sɔrɔla o la émission sera kuncɛliyɔrɔ ma aw b'aw kanubagaw fo ani minnu bɛ k'an lajɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo o diyara n kojugu yani an k'an kanubagaw fo foli belebeleba ye aw yɛrɛ ta ye parce que anw artiste denmisɛnninw degun min b'anw kan o ye plateau minnu bɛ Mali kɔnɔ u tɛ artiste denmisɛnninw wele u bɛ kɔrɔbalenw de wele jagoya don kɔrɔbalenw kan ka wele walasa plateau ka yiriwa ka taa mais k'u janto denmisɛnninw fana la vraiment a bɛ artiste denmisɛnninw wele dan t'aw la ne kɔni ne bɛ dugawu kɛ aw ka plateau in ye
ne nana sɔrɔ tan bi m'a ɲini Ala fɛ yani maa wɛrɛ bɛ na o k'a sɔrɔ yɛlɛma belebeleba donna la fo k'aw yɛrɛ wasa Ala k'o kɛ kira barika kama sallallahu alaihi wasallam me caméramanw fo n ba fɛn fɛn bɛ yan n b'u bɛɛ lajɛlen fo n bɛ n ka manager fo n'o ye Vie Jalo ani Bokar ani n ka karamɔgɔ n'o ye Abdrahim Darabo n b'ale fo wa aw kalifa a yɛrɛ fana la ni Ala sɔnna ma plateau bɛ changer ala tɛmɛ ayiwa an y'a mɛn ok Sidi Modibo i yɛrɛ bɛ se k'i ka folikan fɔ i kanubagaw ani lajɛbagaw ye bon folikan min bɛ ne bolo champion m'a fɔ cogo min n'o ye Zigirigɛn an b'aw yɛrɛ fo parce que jama fɔ cogo min artiste kɔrɔbalenw ni tɔgɔ b'olu la ka ban mais a bɛ se k'olu ta pour que ka plateau yiriwa mais tɔgɔ tɛ minnu na bon a y'a essayer k'olu le layɛlɛ pour que tɔgɔ ka sɔrɔ alhamdulilayi tɔgɔ dɔɔni ma na mais o y'an ka quartier kɔnɔna ye a bɛ se ka kɛ n'a y'an kɛ tan mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'an dɔn yɔrɔ wɛrɛ bon an b'aw fo o la n'o bɔra yen n bɛ n fa ni n ba fo n'o ye Jɛnɛba Kamate ani Baba Sanu ne ka artisiya la u ye n dɛmɛ yɛrɛ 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 n bɛ n balimamuso ninnu bɛɛ fo Mamu Sanu ni Minɛta Sanu ni Awa Sanu n'o bɔra yen an tɛ ɲinɛ an ka karamɔgɔ kɔ dɛ ale de ye Bayini Tarawele alhamdulilayi Modibo ka micro minɛ ka kɛnɛ sigi ka wuli a kelen ale de y'a kɛ n'o bɔra yen n tɛ ɲinɛ an kanubaga fɛnɛ kɔ dɛ o ye Dɔnko Mboup diɲɛ kɔnɔ ni cɛ in ale ye jɛdugumala de mais ne ye zikiridala de Ala ni cɛ in ka ko ka di ne a ka chaîne don togo fini don togo a tagama togo ala kuma togo ne b'a bɛɛ de kɛ wallahi ne ta arasa la ma nani arasa kan ka gune ni fɛn bɛɛ ni mɔgɔ kan ka fɔ ni gune mina arasa kɛ n ti da la mais Ala ni cɛ in ka di ne ka sili bɛɛ de kɛ an ka carré kɔnɔ n'i taara ko Modibo mɔgɔ min ne don a ka dɔgɔnɛ f'i ka fɔ Dɔnko Mboup wallahi Ala ka kanu to amina rabi Ala ka kanu to amina sani an ka taa aw bɛ jɛ ka morceau laban dɔ datugu an bɛ sɔrɔ ka bayibayi kɛ an kanubagaw ye baasi tɛ donc an bɛ jɛ an bɛ morceau min da an b'o kɛ fantan ye ok Moro an ka taa fɛ ko sɛgɛn min b'anw na ne siranna fantanya ye bana min ye bana juguba a sɛgɛn min b'anw na ne siranna fantanya ye bana min ye bana juguba fantanya wa jaja bana juguba sɛgɛn min b'anw na bana min do bana juguba sɛgɛn min ni wari ti maa min bolo la bi masi t'i bonya da i kan i bɛ seni dɔ échoué min na kare kɔnɔna na i b'a fɔ ko i dangaden ye ba a dɔw ti dangaden ye u ɲɛ b'u baw la kɔngɔ la o de ma k'u la sɛgɛn min b'anw na dɔw kɛ Modibo dɔɔnin fo sɛgɛn la a sɛgɛn min b'anw na fantanya ye bana min ye bana juguba n teri ni waritigiw bi n teri ti fɛ n teri ni nafolotigiw ne fani ba o ti la walayi n'i ye nafolo sɔrɔ walayi bɛɛ b'i de kɛ duwaden ye fantanya ma ɲi de walayi fura tɛ fantanya na ni ye luwanze Bamako sigi la a bi komi kaso do ni kalo sara ma sɔrɔ Ala u bi ka minɛnw cɛ ka fili kɛ ne wa Ala i tɛ hinɛ anw na ok wa Ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na amina rabi setigi fara sentan kan amin Ala ka hinɛ an bɛɛ lajɛlen na amina rabi ok aw nana ka wuli lamɛn a diyara n ye a bɛnna ma an b'aw yɛrɛ fo an b'aw fo dantɛ foli min na Ala k'aw bolo mɛn aw ka baara la Ala ka sankɔrɔta di aw ma ayiwa kanubagaw an y'o de fɔ a ɲɛna ni de tun b'an bolo bi ka yira aw ni anw na aw kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire kɛ an ka video nataw kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ